me kuma na yiri ta fɔli la ale bɛ bɛnbɛ cɛni ye bɛnbɛ dɔw ko bɛnbɛ ba dɔw ko bɛnbɛ cɛni mais bɛnbɛ cɛni de nin ye min tɛ bɛnbɛ ba ye bɛnbɛ cɛ le nin voilà donc ale buru ka misɛn ale bɛ se ka baara ni min ye se kɛ koro bɛ mɔgɔ dɔw sɔrɔ koro c'est à dire o bɛ se k'i bo voilà dabali o bɛ se k'i bo ale ye bana jugu le y'ale ye o t'a to la mɔgɔ la n'a ko ne min yɛrɛ lola kɔrɔ nin tɛ ko sɛni bama ne yɛrɛ ta ye nɔ ye ni kan kɔrɔ ɲa la koro dale ye donc i bɛ ka karo 4 de kɛ duguma n tɛ se ka kuma donc yiri nin i b'ale bɔ k'ale bara k'ale ka kɛ ka koro nin bara mais n'ala ka lula i fɛ ala bɛ n'a nɔgɔya ale bɛ bɔ di ale fara le fana bɛ bɔ ka a sen bila a ji la n'a kɛra buru ye a b'a buru bila ji la n'a kɛra sen ye i b'a sen bila ji la parti min man kɛnɛ olu bɛ bila a ji la voilà mais n'a y'i kan ne la e y'a lɔ tɛ se ka bila ji la mais i kana fɔ k'i b'a wusu i bɛ fanikoro la ji la k'a kɛ k'a digidigi n'i k'a wusu i b'a ye fɛn nin a b'i gboro buruli jikaran papa nin a bɛ gboro mangaya ka tɛmɛ donc fɛn nɔgɔ nin ale bɛ jigi a tun bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na a tɛ sɔrɔ yen voilà o ye koro yiri premier ye